An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔtuma bi ntɛnɛn ye dɔ furancɛ daminɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ natarasa kalo 11 na nɔvɛmburu kalo don bi o tile 22 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkɛla min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye laseli fɔlɔ ye an balɔnna k'a fɔ bi o tile 16 ye jate la san kalo 4 don hejira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ sigikafɔba dɔ n'i y'a sɔrɔ n'o tun bɛ sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya marifatigi jɛkulu donsow ani kɛrɛnkɛrɛnnenya jariwala tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ yen n'o baara kun sigira sen ka dɔgɔ fɛrɛnkɛ tɛmɛnen na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la o waati kelen kɔnɔna na marifatigiw b'u sɔn kɛrɛnkɛrɛnnen n'o jariwala tigilamaw ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi Bangasi marabolo kɔnɔ na dabe maaw ye bɛ sunɔgɔtiw ye k'a sɔrɔ ka jariwala tigilamaw ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana minisiri ɲɛma ale tun bɛ kitakaw fɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ an balima kerecɛnnakaw olu kɛ ka dɔn k'a fɔ hiji baara min bɛ kɛ a taara o tago 50 kɛnɛ kan o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na ɲɔgɔn sama min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye kuma ye bi an ka jamana kɔnɔ na fanga ɲɛma ale ye wele bila ka dɔn ka parti politique dɔw ma n'olu kɛ ɲɔgɔn ye o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fana lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ min ye basigibaliya an ka jamana kɔnɔ na Masina marabolo kɔnɔ na dɔgɔ fɛrɛnkɛ tɛmɛnen na arabadon dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Ɲarokura yɛrɛ fɔcogo la bɛɛ kama ko Yekura o dugu filɛ Kolongo kɛrɛfɛ coyi jariwala tigilamaw de nana o yɔrɔw la u n'i ka dɔn k'a fɔ lotan dozo minnu bɛ yen olu kɔni kɛra ɲɔgɔn na o sen fɛ lotan dozo ye wulikajɔ kɛ ne ka moto caman ni k'o sɔrɔ u nɔfɛ ka tila k'u ka maa dɔw bɔnɛ u ni na o kɔfɛ u ka bandiri n'o y'u ka darapo yɛrɛ ye ka tila k'o sɔrɔ an balɔdan k'a fɔ u kɛra waati min na u ye taagusaya ni sigi ye tuma min na n'o kɛra tile fila o kɔfɛ u tilala ka n'u ka su dɔw nɔfɛ o yɔrɔ ninnu na ni ka taa n'u ye nka lotan dozo ninnu y'a yɛrɛ ka fulu kɔni tɛna se maa ma nka min ye u bɛ yɔrɔ min na bi ni mama k'i bɛ dankari in na ni ala sɔnna ma i ka dɔn olu yɛrɛ tɛna sigi k'i lajɛ basigi ni lafiya bɛ s'u ka mara ma cogo min na k'olu ka marifa ta o kama wa ni ala sɔnna ma o baara kɔni ko n'u bɛ don olu fɛ fo ka taa se u yɛrɛ ka ninakili laban ma an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi ala ka jamana in bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balaran k'a fɔ dɔgɔ fɛrɛnkɛ tɛmɛnen in na min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔngaw fɛ an tun ye kunnafoni d'aw ma k'a fɔ k'u ye jariwala tigilama min n'u y'o minɛ n'o tun nanen bɛ k'a yɛrɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛba ye a bɛ se ka ɲugun yɛrɛ n'a lamini ka se k'u bila jariwala tigilamaw ka bolo ka cogo min na kojugu sira kan o kɔni sen fɛ min ye donsow ye n'olu ka wulikajɔ sera olu y'a minɛ a minɛnen kɔfɛ n'a tun bɛ yen ko fanga kana nɔfɛ k'a to ɲugungaw bolo ye ka tila ka maa dɔw kofɔ an balana k'a fɔ k'olu sen bɛ ko in na o dɔw sɔrɔla i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛfɛ mbɛwani ye an balana k'a fɔ o ye numunaka ye tuma min na n'o kɔni kɛra o ye nɛgɛjuru banban i ka dɔn ka fara ɲɔgɔn kan ka pilanw kɛ k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka nɛgɛjuru banban dama o yɔrɔnin bɛɛ la ka tila ka t'o fana minɛ ka fara kan u ye maa wɛrɛ minɛ ka fara o fana kan an balana k'a fɔ nin waati na a bɛ lakanabaw bolo u kɔni b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw boli ka ɲɛ sama hali bi baara minnu bɛ yen n'u tun b'o kɛ u tun b'a kɛ kɛcogo min na da sera o bɛɛ lajɛlen ma a seerelen kɔfɛ ɲugundozo fɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ marifati minnu kɛra ka ɲɛsin ɲugun ma k'ale yɛrɛ de tun bɛ jama cɛra an balana k'a fɔ nin waati na a bɛ lakanabaw la an bɛ min f'u ye hali bi u ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan nin n'a ɲɔgɔnna caman a kana kɛ k'u minɛ kɔfɛ ka tila ka tɛgɛ b'u kan dɛ u ka fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ basigi ni lafiya bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ o hakilila min bɛ fasoden bɛlɛlen la bi ala ka jamana marabaw kɛrɛnkɛrɛnnen basigi min bɛ yen n'an da b'a kuma na ala k'o hakilila ta ba k'u ye sanko jamana in ka tila ka bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Bangasi marabolo kɔnɔ na bi a kelen bɛ dabɛ maaw ye sunɔgɔtiw ye n'aw hakili b'a la dɔgɔ fɛrɛnkɛjan tɛmɛnen in na wulikajɔ taara ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ mobili dɔw ma siraw kan o baara min kɛra dɛ ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ dabaliban na sibiri dɔw k'u tilala k'o waleya kelen ye ka tila k'o ta ka ɲɛsin maaw ma o yɔrɔw la n'o ye kari dɔw ye ka tila ka dɔn k'a fɔ olu kɔni sasa ka taa n'u ye maa caman ka fɔ la bi fɛɛrɛw ka tigɛ joona joona min ye jamana ɲɛmaaw ye ka basigi ta joona ka ɲɛsin faso de bɛɛ lajɛlen ma n'o tɛ a kelen bɛ dabɛ maaw ye sunɔgɔtiw ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi ni
a lafiya bena sira o sira fɛ o se masar ma yɛlɛ ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min n'o ye tugu ye wulikɛjɔ kɛbaw na mɛn nin waati na tuguni kana fɔ tugukaw ye u ka sumaw dama tɛ dɛ u ka fɛrɛ bɛlɛ tigɛ joona u ka na dolu ka laadaw dafɛ u ka jɛni olu ka taabolo ye n'o tɛ e ka dɔn ko dabɛ maaw ye nɔ sunɔgɔtu ye o kɔni kɛlen bɛ dabaliban ko ye bi tuguna lamini bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yalima ne nin ko in tora tan an bɛ jamana yɛrɛ jumɛn de kɔnɔ na sanga ni waati bɛɛ nin bɛ na kunnafoni bɛ di o n'a ta bɛlen kɔnɔ jariwala tigilamaw bɛ na tati bɔ si ti bɔ jamana marabaw fɛ ko fɛrɛ de ka tigɛ joona n'o tɛ an ka jamana kɔni ma a bɛ se k'a fɔ bi n'i ye marabolow lajɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya bi mara caman lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ jariwala tigilamaw hakilila min b'u la k'a bɛna cogo jamana fanga ka cogo bɛɛ lajɛlen ka jamana fanga kɔni e ka dɔn sɔɔni u bɛna u yɛrɛ ye u kelenna de k'a sɔrɔ ka mun ye maaw dɛsɛlen caman bɛ taa bɛn ɲɔgɔn ye ka t'o siɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ ka bi ni dɛsɛri ba sinɛ bi mɔmuso si min jamana tɛ ka jɔ ka se ka maaw lakana n'o kɛra dɔ bɛ dɔ la maaw bɛ don dongoda fɛ an bɛ fɛn min fɔ hali bi cɛsirija la u ka dɔ fara ka sango jamana in basigi lafiya o bɛ se ka sabati cogo min na n'an bɔra ye fabakɔrɔkaw fɛ yen min ye wulikɛjɔ ye an balana k'a fɔ o bɛ senna dɛ dɔw fɛnɛ tɛmɛnen n'a ma dogo fiyewu kuma min na ni sigafɔ bɛ tapital pulaku kɛlen kɔfɛ ka sigafɔ labɛn Haut Conseil islamique k'o fara ka o baaraw bɛ senna ɲɔnɔ waati min na an balana k'a fɔ u tilala ka na juma don fabakaw fɛ yen kabini u bɛ na k'u tɛmɛna ɲɛbɛbugu yɔrɔw fɛ an yɛrɛ de ye kunnafoni cari finitigi ɲɛma min bɛ yen maaw bɛ k'an wele cogo min na ka taa nɛgɛjuru d'a ma a yɛrɛ n'u ka kumaw ye kumaw minɛ ɲɔgɔn na ko n'ala sɔnnama labanw bɛ k'an yɛrɛ ɲɛna ye o kɛra sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 waatiw la nɛgɛ kanɲɛ 11 waatiw la finitigilakaw kɔni nana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na mɔbiliw kɔni ta n'i ye Mali lakanabaaw ye kɛnɛ ka ɲɔnɔ cercle kɔnɔ la i bɛ sɔn ka bɛɛ nisɔndiya kuma min na n'olu bɔra an balana k'a fɔ o kɛra ka bɛn n'i ka dɔn k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 12 waatiw ye an yɛrɛ ye danganiya k'a fɔ ko lakanabaaw b'u sɔrɔ yen kilomɛtiri n'a jɛnyana 30 don an balana k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɛra Lazara tɛmɛnen kɔfɛ maa ninnu y'a wele u bɛ kolo la cogo min na ko jariwala tigilamaw b'u dala ye e dabali bɛɛ banna maa si kelen m'u sɛgɛrɛ an bɛ fɛn min fɔ o b'a yirana k'a fɔ an ka jamana bilama fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u da b'o kuma na ko sigafɔ k'u tɛ négocier ni jariwala tigilama ye an bɛ fɛn min fɔ nege basi fɛn fimani bɛ bɔ a la i t'a min an ka jɛ anw minnu bɛ ni gɛlɛya b'an dala bi anw minnu bɛ ni gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ na a bɛna sigafɔ la sira min fɛ an bɛ dugawu kɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana kɔnɔ na an ka segin o basigi ni lafiya an ka taa o sira fɛ n'o tɛ ne jamana ma dɛsɛ maa si tɛ to jamana kɔnɔ na k'a fɔ ko maa wɛrɛ bɛna a ka sariya bolo ka k'e bɛ jɛ ni o ye jamana yɛrɛ de kan ka o kɛlɛ kɛ nka ni jamana dɛsɛra o kɛlɛ la e ka dɔn fasodenw b'u ni ɲini an bɛ fɛn min fɔ ala kɛma an ka jamana kɔnɔ na fan bɛɛ fɛ an ka jɛ k'an tɛgɛ da takuruda kelen ni wulikɛjɔ min bɛ sen na sanko ka se ka fu sira dan na an yɛrɛ ka sigidaw kɔnɔ na n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kiri ko min n'o bɛ sen ka 54 hakɛ k'olu kiri k'a dɔw bɛ i ka dɔn foroba nafolo e ka dɔn o cɛli b'a la ka kɛ seereya jugu seereya o b'a la ka dankari ta ka ɲɛsin jamana nafolo ma e ka dɔn olu caman b'a la ni maa 50 ni maa 4 min n'a kiri ko baara daminɛnen filɛ o kɛra sɔrɔ ye n'i ye Bakari cogo la ka taa se bi maaba caman ma e ka dɔn maaw sigilen tun b'a kan k'a fɔ k'olu minnu bɛ yen n'u ka kiri ko n'a kunba kunbɛ bɛɛ lajɛlen la olu dɔw tun bɛ yen minnu tun bɛ kɛnɛ kan u tilala k'u lasegin ka so kɔnɔna na sanko ka se ka fɛɛrɛ bali tigɛ kiri baara ninnu olu bɛ sen na ni min jabajɛra e ka dɔn e na taa so ni min yɛrɛ jaba ma jɛ ne ye nin min ka kan ko jamana sariya na o da ye k'an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya bɛ tiɲɛ don nin ye baara ye jamana kan an mago bɛ fɛn min na bi o ye lakana de ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan an bɛ dugawu kɛ ala kan ka jamana bila lakana basigi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye sigafɔ min n'a kɛra ɲɔnɔ sigafɔ in daminɛna alamisa don an balana k'a fɔ ka na se jumadon ma bɛɛ lajɛlen ka se k'i ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan tapital pulaku de y'a labɛn kuma min na n'i y'a sɔrɔ a tile fɔlɔ kɛra donso tun ma sɔn ka na kɛnɛ kan a tile filanan kumaɲɔgɔnyaw kɔfɛ donso dɔw sera kɛnɛ kan nka u n'a tabalili kɔnɔna na u nana ka n'u fɛta fɔ nka u ni hali bi maa bɛ se ka fɛn min fɔ maa tɛ se ka fɛn kelen fɔ k'a fɔ k'i bɛ se k'a fɔ ko bɛn kɛra nin kan nka min kɔni bɛ yen ni wuli kɛra o kan o de ye k'a ɲini fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ donsow ni jariwala tigilamaw k'u bɛɛ wele u ka na u tɛgɛ da takurunda kelen na sanko basigi ni lafiya ka se ka mara sɔrɔ cogo min na o kɛra i ka dɔn k'a fɔ wuli kun de ne maa bɛ se k'o fɔ kɛnɛ in kan tuma min na tile filanan ta la ni donsow sera kɛnɛ kan min ye Abu Soye ale min ye délégation ɲɛmaa ye a ye kuma ta kɛnɛ kan k'olu tɛ jadisi ye wa a tɛ jadisi dɔn a ye kuma min fɔ an ka Abu Soye lamɛn. An b'u fo an bɛ a f'u ye u bisimila n ko an kana kuma dan donso ani jatisi cɛ o dɔrɔn tɛ kelen ye o dɔrɔn tɛ kuma ye min y'a sigi yan ne tɛ jatisi ciden ye abada ne de jatisi ma deli ka ɲɔgɔn ye abada ne de jatisi ma deli ka kuma ni directement ni téléphone sira fɛ a ma deli ka kɛ n m'a fɔ a tɛna kɛ de mais a ma deli ka kɛ o ye kelen hali n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ état ka cadre kɔnɔ état bɛ ŋaniya siri hali ni jatisi bɛ kuma état bɛ ŋaniya siri
ka capital sen do la capital ta ñina ay yerma ka sen do la état de ba wele nan wele la o wati amba sen do la gouvernement ba fo anya an ka da yormi ambe dayi akakan ka ke yormi akakan ke tobina ambe do ola gouvernement hukmu kono gouvernement ka cadre kono nya fo ye fana har mo bu wele kungo kono feunte anyo adama dendudu ma chama ya la ñini har dialogue international inclusif résolution mataka foko négociation ka ke anu keba afara niveau national bede benaka majorité de benaka kuma ka ke anu ulu nyonke mais amma na ukama anko ke chama de ke yam maral nuna minke dozo ni jati drone de do ni dozo ni jati drone de do be marfatigi bi ambe kuma be fe ka sabali ka marfajo am barba gambi soko fo ka anyinu fe har ni jati suti peut-être na foraya la uname amba nyinu be fe ñogon faga ñogon na flotier o ka dabla ne ministre office du Niger amandigné office du Niger ouvrage katien parce que ambadon c'est que minkera gouvernement fait pour que la réalisation de nous coup d'état 2012 beke vati minna chantier min tumbe daye la zone office du Niger kono au moins 9 chantiers ambaladan ka foni tu Abou Souye ale mi tu kulu yiminia sono ya sigisenga no yital pula kuye ka utega de ministre mama kene belajele yema tumbale bulu tama inkona nanga kene kaye komandamba mimbe uka maoba mitme nyono kona na ye kerena le tuye ka doka fwa konye mai niwe Abou Soukaye ukofe dozo ka secrétaire général nyono marabulo bele ile kona na utumbana kana nga kofe unana kene nkaye anyi ngalta ni kanya salaire ma anga bujara anga lame ne toye Mamadou Boujara ka ba kolonna ne secrétaire général dozo ka fédération nyono cercle kono nani hakila mu ya amma oye ke manga ban bembale ni kele mum ya kele bisega dabla chugomna me kele ala ni chena angoni nana bunya kadi bunya kuma sege kadi nana ngu ya jira kwantina me commandant ni Abousso mu ya gouverneur ye jelu blakata anofe ke ba jelu bulu o ma janye amira laje ke jelu ko bunya jirula yana angwantina muna akokatina angwantina ka dakumunga anye sigi ko dema munke ni mbembale ko kuma kuna abi fo domo duguje mugu bici nyame alinjore na sisa na kumugu be yorola okmana unulu na me bengana yalu na kmachi enna na ko bina bendla enna me beke munga obesina amuta muyini komani tana ponda na chefla ama ko do ashila kata ko asira buma ko kasoro mugu mechia tabutala ko pula ko fona mube on dado maloji na mu makame ko mshuchera mu makame duje na amu makame duje na amu makame dugu la kabundo na mu makame ko na mu voyebi donc na yo beje to duko so amu ngwantina atonzigila anani keneka aye munye awula muba mu fuye ni ko manga ka ban kamni kala damnana dozo medile ka faranyanga kata ma no fa ka dugula obuna ndu sorango so obuna nzurango furu kono obuna ndu soranga demba kono ukafu yo kan dali dabla nu yel dabla ndi senyoma lebe mu fo bela jeli jamana ka joro la parce que korba mero don fe an dozo buka ka bara mga sora su de keta du ni jamana joro la dozo am to anso ni ya amba fa mata furu garde ku ka kan jamana di mejo una sora su de ka bara fo mo yulila sibi tateo jamana tabu po po mga ka vuli ni fe abete jamana ka ponya jamana di maga na fulo dwala jamana ka keleke chotia muna ni jamana mejo ya anyo marfata dora kama na ma ngira choro muna mana fanga dukono dia to anyo marfata kila de kera ma jaku sabliye yana ma marfata ma faka ma ngani sili bina mana faika so dia to anyo marfata ni ya soro jamana bisra su joro la mumba an lakana an yuba to ka fam sike daka sunanga sokono ka soro ma toro mesama muna mta marfata ta ngono jamana jobale dia ombla muguchilla ni jamana kun jora ti senemo so su dozo daga hero mununa ni yeso ase konzige sko la mu yini andi tanga so jamana mejo alibi take jamana mejo joro la shitana banjuku tala ambalona ka foni tu dozo ka secrétaire général bu ni tu ale kanye o kofe nyono meri yasro Abdraman Touré alere an yinigalitani kanya salema kene ka kuma mi fo anga nyono meri lame ne to Abdraman Touré ne nyono commune urbaine mairie ambe kene mo ka bi ni ben beseka sabati nyono chugomna ala ni tapital pula ko sababu uye ni boloda ka demain ni ministre ma fait pour que nyono gelamu be ankabi si ka fo ka ke o si ka fo acteur monu be kene ka yano oye fulaw ani dozo ye ani bamba non gelaya de be non o gelaya muye ambe romna bi ali nyono sigi yere gelera fali be ka ke foro be ka jeni bagon be ka enlever a gelera fo ka damatna sika fo do de la ka ke ka teme o kum kono ambe au conseil islamique fo komani tanapo amba fana fo u be u se ko ke mais bara kun sera parce que mangan kun dara doni
mais o kɔfɛ manga wula tuguni mais an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni a sera yɔrɔ min ni wuli ka jɔ ma kɛ ɲɔnɔ ko bɛ sɔn ka ban dɛ o de kama bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi maire tan ni fila bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan ani kɔmɔnalakaw ani tenitigiw kɛlɛ nafa foyi t'a la kɛlɛ kɔ ye nimisa de o de la an ko bi an ka hakilijagabɔw kɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ pour que vraiment an bɛ bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ pour que mankan in bɛ se ka ban pewu. sigikafɔ in na e yɛrɛ min ye ɲɔnɔ yɛrɛmakafo maireba ye e ye mun ye a la ni o ye bɛnɲɔgɔnya nasira ye. mɔgɔ bɛ ka sigi kɔrɔlenw kan ne fɛ an to o yɔrɔ la bilen jalaki ninnu ka to yen an bɛ yɔrɔ min na bi fɛɛrɛ dɔw ka tigɛ minnu bɛ sigi la pour que mankan bɛ ban u ni ɲɔgɔn cɛ bon minnu bɛ kungo kɔnɔ fana ko conseil islamique tun delila ka wuli ka s'u ma sigikafɔ kɛra halisa o baara kelen in fana o ka continuer ko conseil islamique ani tabital k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ n'o baara in ye n'o kɛra a ka ca ala fɛ lafiya bɛ na. ni bɔnnen bɛnnen ɲɔgɔn kan ka se bi ma e yɛrɛ min ye maire ye a ye bila hukumu jumɛn kɔnɔ. walayi n bɛ mun f'i ye n bɛ yɔrɔ min na bi n tɔɔrɔlen don fo k'a dama tɛmɛ parce que n'i bɛ ɲɛmaya la i bɛ maaw ɲɛma i ɲɛ b'a la tiɲɛli bɛ ka don u kunna mɔgɔw tɛ ka lafiya ni bɔ b'a la forociyɛnw b'a la e mun ye ɲɛma ye e tɛ lafiya o de kama ne ma sigi kabini ko in ma se nin ma an wulila an taara ministre fɛ réconciliation ministre fɛ o ɲɔnɔ bɛ ka taa taabolo min kan n'an ma wuli k'an jɔ a bɛ juguya an de sera haut conseil islamique ma an sera capital polakaw ma an sera komani tanapo ma an sera ɲɔnɔ ressortissant ADCN président Sulemani Kulibali an n'ale yɛrɛ taara ministre fɛ pour que an ka se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan pour que mankan in bɛ se ka kunbɛn cogo min na parce que ni degun nana anw minnu ye ɲɛma an de bɛ sɛgɛn dɛ vraiment bi n'i y'a jateminɛ doniba de b'an kan yan nɔ kɛlɛ juguyalen mɔgɔw bɔr'u sigiyɔrɔ la u nana ɲɔnɔ yan an y'u don ekɔlisow la an ye fɛɛrɛ ɲini u sera ka balo sɔrɔ ekɔli taara sisan a bɛ kɛ cogo di u bɛ kilasiw kɔnɔ an ye jɛkulu dɔw sɔrɔ olu ye tantu ni basiw d'an ma an y'olu installer Kolodugu kura an bɛna fɛɛrɛ kɛ déplacé ninnu bɛɛ ka yɛlɛma pour que ekɔliso bɛ se ka libérer bon nin bɛɛ ye kɛlɛ ka conséquence dɔ ye. monsieur le maire dɔw dun bɛ kunnafoni dɔw di ko ɲɔnɔ kɔni ko alihamudulila ko gɛlɛya foyi tɛ ɲɔnɔ. ni o kɔni fɔra tiɲɛ ma fɔ gɛlɛya bɛ yen n'i ko ɲɔnɔ n'a dugu de don ɲɔnɔ dugu kɔnɔna dɔrɔn tɛ o n'a fɔra k'a fɔ i bɛ ɲɔnɔ dugu kɔnɔ i tɛ se ka bɔ hali ka taa 4 km 5 km lafiya tɛ yen gɛlɛyaba de bɛ yen gɛlɛya bɛ yen dɛ ni sigi ni mun kɛra bi an b'a ɲini ala fɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ ka to ka kɛ gouvernement fana ka wuli k'a jɔ ni cɛsiri ye pour que baɲɛ bɛ se ka sabati cogo min na kuma laban kɔni ye mun ye kɛlɛ tɛ foyi ɲɛ tɔ si tɛ maa la tiɲɛliw kɛra fagaliw kɛra forow tiɲɛna an bɛ yɔrɔ min na bi lafiya de ka di bɛɛ ye an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bamanan fula donso kungo kɔnɔma an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma fɔlɔ ɲɔnɔ a kun ka di bɛɛ ye ka na ɲɔnɔ mais an bɛ yɔrɔ min na bi hali ni ko maa ka na a man d'a ye u b'an yɛrɛ ɲininka aw sigi bɛ mun na ye ta an bɛ taa min taa yɔrɔ t'an na o e ye ɲɛma ye jama ɲɛ bɛ de la ne taara jama tɔ bɛ mun fɔ an ka denbayaw bɛ an ka fɛn bɛɛ bɛ yan donc an bɛ dugawu de kɛ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ halisa a ka bɛn ni gɛlɛya nati pour que mankan in bɛ ban cogo min na. an bɛ dugawu kɛ yarabiya la ni tun ye ɲɔnɔ maire kan ye Abdramane Touré ye ka min fara nin bɛɛ lajɛlen kan bamanan fila kadɔ boso maliden kelenna bɛɛ lajɛlen sango bi ni mara ninnu kɔnɔ na maaw dusu kasilen don tiɲɛni kɛra maaw kunna maaw kasarala u ni na n'a fɔra bi bɛɛ ka to i ka dimi kan basigi tɛna tiɲɛ la ka kan an bɛɛ an k'an tɛgɛ da takunda kelen na bɛɛ ni kelenya kama sango basigi o ka se ka mara ninnu sɔrɔ bi n'o tɛ jamana de kan ka lakana ni jamana dɛsɛra an kɔrɔ lakana hukumu kɔnɔna na an kan ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka na sigikafɔ bolo kan sango jamana kelen min kɔnɔna na bɛɛ jɛra ka bɛn kan ko sigikafɔ ka kɛ ni jɛriwala tigilamaw tɛ jamana ɲɛmɔgɔw b'a la k'u dogodogo ko in b'an ka ko nin sira kan an bɛ fɛn min fɔ fɔtɔdenw ka sɔn an yɛrɛ dama ka bɛn ko la sango basigi lafiya kan ka maraw sɔrɔ ala k'u hakilila sabati n'an bɔra ye mali ministre ɲɛma dr Sukali Kokala Mayiga tun bɛ kitakaw fɛ kerecɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya katolike olu ka hiji tago bedruna kɛnɛ kan o senfɛ ministre ɲɛma ye kuma min fɔ ye o filɛ. N y'a fɔ tiɲɛ caman jamanabaw bɛɛ aw ɲɛ bɛ minnu na i Ameriki o i Rusi o i Faransi o i Chine o n b'a fɔ don o don n bɛ segin a kan fo transition ka ban n b'a exemple di u ka histoire kɔnɔ waati dɔw kɛra u ka jamana kun binna f'a kun bɛ tunu f'a ɲɛmɔgɔw bolila u y'u musow ni denw ta ka boli ka b'u ka jamana kɔnɔ u bɛɛ ni jamanadenw dama damaw sɔrɔla mun y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma des patriotes ka wele kan bila ka taa jamanadenw tɔ fɛ a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana hɔrɔnya n'a danbe sigi a ma Mali b'o situation de la bi farafarali ka dabila ɲɔgɔn dɔgɔya ka dabila tɔgɔ tiɲɛ ka dabila an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Mali labaara ka taa ɲɛ n nalen n dɔra kita ma jumɛn de ye n kunbɛn les femmes les jeunes ani donso ça c'est le Mali. Kita c'est une ville historique. Kita c'est une ville de tradition, de chefferie, de religieux, de Nyamakala. Donc, moi, même fois un bi, c'est au nom du président de la transition, Assimi Goïta.
k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ yan ne nana kuma ale de tɔgɔ la o ale de ye n ci parce que ale baara ka ca bolo a tɛ taa yɔrɔ la o de kama dɔ ko k'a bɛ sanction ta maliyɛn kan komi Asimi tɛ taa yɔrɔ si Asimi c'est entre Kati et Kuluba baara min b'a bolo tan t'a bolo ka taa yala ka taa yɔrɔ wɛrɛ la o bɛɛ bɛ kɛ pour que k'an lagosi k'an lamalo pour faire confiance à nous-mêmes k'a yira k'an tɛ foyi ko hali sisan hali basaw bɛna tulonkɛ Mali la il y a quelques années a kun tɛ se ka kɛ Mali la o a ye duwawu kɛ transition ye ala k'a taa ɲɛ an b'a lɔn k'a fɔ ala ka taa ɲɛ ala ka taa ɲɛ Mali ka basigi ni Mali ka lafiya kan an b'o dugawu kɛ ni ka fara kan ka fɛn min fɔ an ka jamana bilama bɛ sɔrɔsilakaw ka bolo ka basigi bala cogo min Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ an tɛ dɛsɛ ka siga k'o kuma fɔ jamana kɔnɔ na bi ka fɛn min fɔ jamana lakanabaaw ka wulikajɔ kɛ dɛ n'a fɔra bi kuma min na olu t'a la jamana kuma bɛ dingɛ kɔnɔ cogo min na bi na u nana tɛgɛrɛ min bɛ ka fɔ bi i b'i to Bamakɔ yan de n'i bɛ bɔ dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko Mali kɔni sɔɔni e ka dɔn u bɛ sibiri da la walahi marifatigiw k'a sababu kɛ minnu k'u tɛ taa Mali fɛ minnu k'u ti jamana ka sariya lakodɔn olu tigilamaw de b'a la ka kɛ bajanbila y'an ka jamana kɔnɔ na ka jamana sigilen to tɛgɛrɛ fɔlɔ waati kelen ye jamana sɔrɔsilakaw fanga bolo ka bolo kan an bɛ fɛn min fɔ basigi ala ka cogo n'o tɛ nin t'a taɲɛ sira ye dɛ ka dugawu kɛ ala ka jamana in se ka minɛnkɔrɔ kɔnɔ na n'an bɔra ye kunungo dɔgɔfiri fɔnba transport o natɔ la u y'a maaw jigi ka kisɛ ci kari la min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra sɔrɔsikan kɛrɛfɛ kilo 2 n'aw hakili b'a la u ye ɛri ɲɔnɔ u y'o maaw minɛ yɔrɔ min na dɛ o yɔrɔ kelen de la fana ka tila ka nin fana kɛ ye u ye pont min kari n'o divisoire ye o fana kɛrɛfɛ o yɔrɔ kelen don a filɛ kan kɛrɛfɛ o kɛra kunungo nka sɔrɔsilakaw kɔfɛ u nana maa ninnu kɔni tilala ka taa u ye maa minnu minɛ n'o kun ye maa 40 kɔ ye k'olu bɔ mobili kɔnɔ kunnafoniw b'an bolo ko maa foyi kɔni ma taa jadewala tigilamɔgɔw ka bolo kan a bɛɛ sɔrɔla nka u ye tasuma don kari la ko in yɛrɛ kɛra cogo jumɛn de la bi an ka taa dɔgɔfiri kari in yɛrɛ baarakɛla dɔ bɛ yen ale b'a ɲɛfɔ an balimakɛ ko in kɛra cogo di. mobili yɛrɛ bɔra dɔgɔfiri 6h30 sɔrɔso ka heure yɛrɛ 7h donc n'u bɔra 6h30 u bɛ jɔ ji ta yɔrɔ la ka mɔgɔ ta u bɛ jɔ dɔgɔtɔrɔ yɔrɔ la ka mɔgɔ ta donc u bɛna dugawu kɛ ni sɔrɔso ka heure 7h la wole min kɛ nana se diverseur traversé kana se boso dagani yɛrɛ jaramusi fɔlɔ la donc jaramusi filanan na min kɛ dɛ ya mɔgɔ min bɛ mangoro tun na côté dɔ in na sɔrɔkɛ ye incité min kɛ cɛ ye sɔrɔkɛ ka côté yɛrɛ a ye mugu ci pinɛ na donc sɔrɔkɛ jiginni min kɛ u nana ko passager ma ko wala ko mobili baarakɛlaw bɛ min malheureusement passager bɛɛ da giriyara kɔ o ma sɔn ka masi jira masi la o ko sisan ko musow ka t'u damana ko cɛw ka t'u damana musow taara u damana cɛw taara u damana ko n daga fan dɔ in fɛ ka taa Madina fan fɛ u ye cɛw gɛn ka don o fɛ o kɛlen min kɛ u ye marifa ci sanfɛ mɔgɔ ninnu fana donnen tu kɔnɔ mɔgɔ ninnu fana ye o kuru u ɲɛsin dɔgɔtɔrɔba côté ma o chauffeur yɛrɛ ale kɔni ka telefɔni n'a ka permis yɛrɛ kɔni o bɛɛ bɛ lajɛlen jenina mɔgɔ caman ye ji tigɛ ka sɔrɔ ka taa goudron côté la mais convoyeur yɛrɛ ni maa 10 donc olu y'u kuru ka taa dɔgɔtɔrɔba fanfɛla fɛ sɔrɔsiw nalen min kɛ sɔrɔsiw ye tiri kɛ mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni tununa u taa yɔrɔ ma dɔn anw nan'o la min kɛ an ko sisan ko gɛlɛyara mais anw na kun ye an ka mɔgɔ yɛrɛ ko ye entre temps ne jɔr'o la convoyeur ye weleli kɛ anw sigira ka na kɔfɛ an y'a sɔrɔ o maa 11 sigilen don filakogo ni escalier laban na sɔrɔsiw nana donc an ye sɔrɔ ka chauffeur kɛ ni mɔgɔ tɔw ɲini ka sɔrɔ ka na n'u ye k'u don sɔrɔsiw ka mobili kɔnɔ mais mobili jɔlen u nana k'u mago bɛ chauffeur kɛ yɛrɛ de la mun ka muso dɔ bɛ yen ko Maji ale bɛ to ka taa sanni kɛ marika la o y'a sɔrɔ ni chauffeur kɛ yɛrɛ jɔlen don parce que o muso in b'a fɔ chauffeur kɛ ma k'a dɔgɔnin ɲɔgɔn ko mɔgɔw chauffeur kɛ la dɔrɔn muso in crise y'a minɛ bɔra ka bin o muso bɛ crise paye o kɛra cogo di a nɔgɔyara basi foyi t'a la an ye kunnafoni sɔrɔ k'u ye mɔgɔw caman minɛ k'u y'u minɛ ka taa n'u ye o kuma tun tɛ tiɲɛ o ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u gɛn ka don pɔnni fɛ u ma maa kelen sɔrɔ mɔgɔw b'ola nka u ma marifa ci mɔgɔw taatɔla la u ye tir de sommation kɛ sanfɛla fɛ mais adamaden bɛɛ kisira mobili yɛrɛ kun fara cɛ bɛ se maa 35 ɲɔgɔn ma dɛ a 10 kilomètres di kan di jabali nin ko action min bɛ se ka kɛ cogo min na a b'anw yɛrɛ kamana quoi bon n'a fɔra ko mobili bɛ se ka attaquer a 10 kilomètres di kan di jabali a bɛ langale cogo jumɛn na n'a sɔrɔla dɔgɔfiri de feerelen don k'a fɔ an ye an ka faamu n'a fɔra a chaque attaque ko cɛw de bɛ minɛ ka taa faamuya cogo jumɛn b'o la ɛri ɲɔnɔ ta kɛra ala ma mɛ fɔlɔ ka tila ka na nin kɛ kuma sɔrɔsiw minnu bɛ yɔrɔ in na ye ɛri ɲɔnɔ ta kɛlen ni san cɛ u ma hakilila wɛrɛ bila sen kan min bɛ ni ɲɔgɔn bali wa ɛri ɲɔnɔ ta kɛra nin kɛcogo min yɛrɛ la c'est la même chose mobili kɔni perdila ka mobili mais n'a sɔrɔ maa dɔ de tun perdila a nin na kuma tun man gɛlɛn ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan an ka mobili yɛrɛ nana mobili bɛ joli fɛ nin jawari dɔgɔfiri kɛra damana kungo ye insécurité totale mais ne nin ko tora tan yalima u ka ɲinifɛn tigɛ a ka sɔrɔ fɛn o la wa bon n'a ko tora tan nɔ u bɛ lamin nɔfɛ a bɛ sɔrɔ kɛ population jigi ye autorité de ye busudagani wulila sa filakogoni wulila sa sɔrɔsiw tun bɛ se ka yɛgɛ base mun de b'u bolo jabali donc n'u banna o de ma dɔgɔtɔrɔ kɔni min an kɔni ma se k'a faamu mobili min yɛrɛ jenina 350 de don miliyɔn 36 affaire de don wa minɛn min yɛrɛ b'a kɔnɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa fɔ miliyɔn 40 na malo yɛrɛ min bɛ mobili yɛrɛ kɔnɔ o ni bololaminɛnw an voit
lekri frogo fe ba kono envoyer fe na shima ya bela yele de jinna al sa station mawlina pour yere na lefen sa ko na yoro de la plus de 600 militaires ko o fanglere ma se jabale foro ni ko no mala ka ke o te insécurité total do jaba fare ka do projet la na faro ko ke fendi bola ko ke fendi bola amata ka famu ambe dugo ke yarabi ala la ka nga jamana ni ka basi ambo de fo anga sigu konana ala ka lafia doye note ita debi ta foro eremina ambe dugo ke ala ka klenyu mandama na mbora albi okumu kelengo na do Afrika do bambolo ni watina kuna fani dafa kama lebe kumaye ambal makebi mi watina ne do Afrika abla do Afrika ni fema fara gele ya ka foi mo boala kunu wo so ma fe we ala mine ka moli jo ka moli ko na mabe bo akono na foro ko kuma ko do Afrika ben mpushena we ake yoro muna trashu kandu nke titeme klo flaka abla o kemo kan ko na filibi de moli yere jina yoro muna ani kancha titeme klo flaka vraiment bala kan toro de ni trashu ya do ulu do so bi se ka je ka barenge uka je ka barenge nu ya do se ka je ka barenge uka nege dama anga do kuma kono anga dugu lakana araba dola manga wulla manga yere bane ko kala sarashu tale nere ka moko to lala kami mana marakala ponti ka ban lafiya de te ma jugu nufe yoro mun kaduwe ubuta ka tuka barake ka klaka segno dozo de bugo kume sarashu tita foi mais olu ba fo ku bi dozo la gosi ni dozo yere te bi nyangma zoro do ko bana pew dozo de jole do ko fri ubi o wele ko manga bi ma sitita ka ko moko nu daga yoro don der sarashu ba yoro don dozo ba yoro don on do ko anti wili kata ma kele meni nana an soro an sigoro la ni min kadan ya mbo kila we mini do pomena we o pon wili ka klaka malu nye korla la ka klaka eri yono jo katano mabe alsa o mado mayi ka klaka na mori kene njini o yoro kene na sarashu kan du meni yoro na ama ko mini kata jameni nere ni bi yoro muna ni a soro ko mo be sega ni asimila se nyoma hal ni mi jeni ni de ko ni min fo asimi aba famu nu ya do ka fo ku be sega na do fri lakana u ka lakana nu ya do ka fo ku sega lakana yere ni marakala ponti ke ko mali yere dote ko fo anyana nam tawro mana tay nam ni di sama na di sama na kere ko kame mana marakala ponti ke ka ba eti la faible jugu fe la faible ko la o me mi fo ku ko ka sabi ibe ka fanga ka sanai tabla ni fanga ina na sigi ali bi do bala ka fara cheni ka kata ni be min fo mali fanga tigila mo ko ye kana ke on kama ko we finita dana de kama ko alla jo o dana kele kama faso ka teni de bula ni ya ke ne re ni ko ni president tentiki fe bi mali ko na be ta kelela ka sababu ke muna min gera kunu wo o mo fe ka teme bika ama ko mi ka tanjamini anga damene ka bo ko yere kana goshi marakala pona posu cité ku bi tandi moltigima oti molu de bala ka wardo okuna halu le extra kami sigle blene ku ka dorbi do molu kono kana bo moko na kala ko molu kele jinna o kerefe o mo sika jugu faola ama jugu ka mene soro faso de carblanc ke okuna faso de ko ka lakana faso de fini do ola ko am tan ko bi ka tanjami maga laba min be o ere foli ablay mali berbi kala ke ka kuna foli lame farafina be wa kuna foli bi tasun goro i foli dantala mali chife ablay ambalora ka fo ambe dugo ke yarabi Allah basigi mi be danda bakmala shuni kle anga kuna fonia ta damene fo laba basigi de do ka nyasa faso ma anta fe ko ni walma ni mali basigi d'abord amogo bodila ala kanga jamana kolosuma nambora ye ambalona ka fo boulanger ukrainiana munu be nuluga bara ye buruko ere chakeda o bara u sabatili olu ya yire ka fo makolo boto ngona na kulubuna ta bara blala ko so ka ku ga hake ko ni ko ikara olu ndara kilendo anga do ka shira la bu yere ba nyefanye angulame na farame parala ansara atise ga ndime abalu bongo be maluklu digo to bishigi bongo lon sen no mani do so o ta ta jama wa fly e so sa ka wan sara banabe enabe anto ngari wala ite play paga shi ko jema ba ga ma la te tour la ma te tour ke fone shoni ngede mais nya ya me te tour ke sara me de matambo atambo est-ce que boulanger doit be ko moto e wa polo ali moto mi mbulu mudi mante ami ba ante mala ta shani na boulanger tigi me na foro wo ga yala ba tutrotise goro nyingate avec ta jikono nyingate adum kalanyema nyingate me am buga parak antigan shiso te kalam besila te kalam besila voilà to la sia la ni mi complet tu ga manke oyulu tai ni on tadi parce que mo tama kuna kuni pare president la grande position ka warbi parce que buru be dum mali kono unu buru president bagala bo warso alo kanto warso donc la ni mi anu yempesi la amo san kalo tenga dama congé la kana be to mi be ni kana ke to na ko president kono ti president la wa la o ko tega debati golwa ali te kana atise president ko be misro amu do parlo ko am yamade to tebiri ana tebiri ala la tebirana so so no la amu santi de ko kam gola ko so so ga gola kana am ga gola ko fa le bi ga fo ze gla na ga hade ma so na mi la ba be la
ali bulanger tigiw ta tɛ kelen ye parce que olu ta ye nata u sera libéral ye walahi ne yɛrɛ denmuso bɛ ne bolo mɛ ne tɛ den di bulanger ma manamana ka tɛ bulanger n'i y'a jɔ 100 a bɛɛ ne de y'a den d'a ma ka taa muso ɲini kari kɔnɔ 240 100 bulanger san joli baara don bamakɔ i ka don so ɲɛnama na bi joli don 6000 e sara ye 6000 Kɛlɛfɛ tile 3 le 20 le 21 le 22 an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye boulanger baarakɛlaw an bɛ dugawu kɛ yarabi ala an ka jamana yarabi ala ka hakili ɲuman d'a ma n'o tɛ an bɛ nin de fɔ dɔ bɛ yen k'a ka dɔgɔ wa tɛ dɔ yɛrɛ ye nka fɛn min bɛ yen n'o jabajɛmɛ i bɛ miliyardɛri camanba di an ka jamana kɔnɔ na k'a sɔrɔ n'i y'a nafolo lajɛ e k'a sɔrɔ minnu b'u bolo baara la walima minnu bɛ jɛ ka baara kɛ o caman joli minɛ don o de y'a caman ka nafolo yɛrɛ ye kulo bɛ ka kɛ wa sarakabaw bɛ bɔ o bɛ bɔ jabaraniw na ka kaba kɔrɔta k'a sɔrɔ baarakɛlaw joli minɛ bɛ o de kama caman bɛ yen a ti ta ti bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ yen n'olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan yɛrɛ ka furu bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ furanyɛlɛfanga tiɲɛ don u b'a kɔkɔrɔ don nka u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn o fɛn kan ka kɛ hakɛ n'o kan ka bila taasira kan jamana ka ɲɛta kan u da bɛ se o kuma ma olu ni jamanatigi ye ɲɔgɔn ye o baara in kɛra dɔgɔfanya in kɔnɔ na o min kɛra Segu Ɲamɛ Bacili ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra cogo di. Cadre d'échange directoire mɔgɔw n'olu kun ɲɛminɛnen don Dr Bokari Tireta fɛ mardi donya fɛ 16 novembre olu bisimilara maa minnu jɛkulu min sigira walasa ka sigikafɔba min labɛnnen don an ka autoritéw fɛ n'a bɛ wele ko assise nationale ko koɲaw labɛn n'o fana ɲɛminɛnen don Zeni Mulayi fɛ donc Zeni Mulayi n'a ka mɔgɔw ye cadre an ka responsable bisimila hôtel Salam na o ɲɔgɔnye in kɔnɔna la kuma bolila an ka furancɛ fanga yɛrɛ ko caman kan nka kɛrɛnkɛrɛnyana u ka kuma caman o bolila sigikafɔba min n'a bɛna labɛn walasa kadiri mɔgɔw sen bɛ se ka ye o ko la cogo min kadiri y'a jira k'a fɔ don tɛmɛnenw na a ye documentw don n'o ye a ka gafe dilannenw ye a y'olu don ci autoritéw ma donc a y'a kanu fɛn min ye Zeni Mulayi n'a ka maaw ye u fana ka bɔ olu gafe ninnu kɔnɔ fɛn kalama u y'o olu gafe ninnu di Zeni Mulayi ni a ka maaw ma ni k'a ɲini u fɛ u fana ka taama boloda pour que kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka nɔgɔya cogo min kadiri ale ni gouvernement ani ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔnye in kɛnɛ kan an bɛ se k'a fɔ kuma giriman minnu fɔra o kɔni ye nin ye la kadiri mɔgɔw y'a jira k'a fɔ hali bi olu kɔni bɛ hakilina min ko o ye u ka memorandum hakilina ye donc sigikafɔ min ni a bɛna labɛn u sen tɛna ye o la pour le moment ni ko tora nin cogo la nka o baara ta u kɔni ka dayɛlɛnnen don kuma ɲɔgɔnya ka se k'o kɛ sanga ani waati ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ nin de kun kɛra kuma ye minnu tɛmɛna sigikafɔ in kɔnɔna la kadiri ɲɛmaw ale ni panel de haute personnalité olu ni ɲɔgɔn cɛ tarata dɔn tɛmɛnen an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman na fɔra cogo min na u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye u sen fɛ u da sera kuma caman ma min ye jamana bilama kan ka taabolo minnu kan u da sera an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛnɲɔgɔnya ni k'o sabati n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen n'o kan ka tigɛ baarako yɛrɛ denmisɛnninka minnu bɛ yen n'olu ka baara tɛ dɔ yɛrɛ bi ka fɛɛrɛ bali tigɛ ka se ka kɛ n yɛrɛ ka yakuba olu ka kɛnɛ dɔ sigira o sen fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ sifinnakaw ka ɲɛma bɛ olu tun bɛ kɛnɛ kan. Bon, hakilina min bɛ ne na nin kɛnɛ in kan o ye nisɔndiya de ye denmisɛnninw ka baarako ka gɛlɛn cogo min na donc ni projet sɔrɔla minnu bɛ na gouvernement dɛmɛ n'o ye ambassade Danemark ani ambassade des Pays-Bas ka an ka denmisɛnninw dege baara dege la ka cakɛdaw sigi sen kan u yɛrɛ ka initiative privée ko bila sen kan ne fɛ o ye nisɔndiya ye. Yala welekan min bolo k'a lase denmisɛnninw yɛrɛ ma. Welekan min bɛ n bolo k'a se denmisɛnninw ma u k'u cɛsiri parce que hali minnu filɛ nin ye denmisɛnnin minnu ye FASEG ka appui bénéficier donc u m'a sɔrɔ ten donc fo denmisɛnninw ka wuli ka taa kunnafoni ɲini k'a dɔn fɛn jumɛn b'u ka jamana kɔnɔ u ka sababu fana ɲini donc sababu tɛ sɔrɔ n'i ma kunnafoni fana sɔrɔ mais nin bɛɛ la entrepreneuriat f'i yɛrɛ de ka jɔ f'i yɛrɛ ka se dɔ la donc d'abord école la u ka kalan kɛ u k'u cɛsiri ambition ka k'u la u ka métier kalan n'i sera métier la donc a ka ca ala fɛ i ka baara sɔrɔ bɛ se ka nɔgɔya. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Amadu Baye kan ye maa minnu b'a ko ju la o dɔw y'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Masaba Keyita. FASEG mɔgɔw ka nin dɛmɛ a ka ɲi parce que a bɛ denmisɛnninw dɛmɛ minnu bɛ fɛ ka fɛn k'u yɛrɛ mun t'i n'a fɔ ka baara ɲini ka taa don baara la mɔgɔ bolo mais i bɛ fɛ k'i yɛrɛ ka baara créer i yɛrɛ ka dɛmɛ sɔrɔ walasa k'olu kɛ. Ne tɔgɔ Ibrahim Kone
et agent commercial ye fasaji gani pari vraiment amala fo ka bargada ka fasaji mo yero fo kusebe kada ka ya donc ka fo ko jeune fana joro bula we la yin mutaka jeune segre we re nyabala ka fo ko vraiment la yin be ka sabati o yen yena je ke wala sa jeune fana be segada ni so jasura kono ka yira mali fana na ka fo ko chen la jeune fana joro be o lu re be segada même do jeune ye o yen ke exemplaire ka yira mo la vraiment jara kusebe ne to Aïssa Cissé ne kon bolo ni fari hakilina nyuma bari parce que fasaje ya blasinga oui entreprise munu financer ka demsonum deme uga bolo la baraw ke ka bolo la baraw valoriser donc oui foire organiser au lieu de nyana munu bénéficier do ka programme na pour uga na yira mogola oui baram femunu ke ne gol bolo ni hakilina nyuma bari uni deme ka ka oni foli ka ka ambalodan ka foni tuye mado kanye uya foto mina yarabi ala ka kana fasoro sirada ka nya sanga jamana ma nambora ye me ka do ka fo dondo sogmara no ma fiko dondo ulada tikinyena swala ka dugutigi ni asoro Dauda Kulubali alamsa do fitri temene ko fe masara mani ale mine ni dugutigi de kunga koroni kurmari mali yere kona dugutigi mbe ni ka korona e dugutigi yere hukumu konana o manchande afatura ka shito sangi bi shegi anisani konontona mer mbe dia soro sogolo mer yale be akla do daka anga mer lame ne draman semparay swala nu kama sogolo ne o meri monsieur le maire swala dugutigi ko masara mani ka wole sirama Dauda Kulubali dugutigi nwe joni ame barka da Allah anga dugutigi fatura swala e mo bado perdu bon ne mo mi dugutigi do Dauda Kulubali depuis watimna siga dugutigi ka se bima asigilin sancha baram nunke vraiment swala ne perti bade swala bolo mais on kada ala boke ala ka hinala ala ka yafama ala ka darosuma ala ka rasul imaniala kalo ne ta fe au moins chien clé on meta sika foke ni gila fa me fena nan tramba pour mbe foke ngila misika ka ne ninga ko adjoint ale ka conseiller vraiment ani barakete fokasi abani mabi bon ne ko me mun fo dola ko yesra mun yirana yana kata no be ani clé ani sika fo ya kadne vraiment en continuité dugutigi dora fatura ka shito sanjoli nyorona a fatura ka shito a san bishigi ani san kononton bon ya jere no luka watu ni sisan watu tekri shimbe fule ba so akun to takacha no dem sene mun la se ama oyoy ambalodan ka fo ambe dugo kala ka barabara no ka jana jaw blagele kera o dongele yere la mausigile tumbe ka somara kono juma somara fe unana soro dugutigi jana ja kera dugutigi yere no e Dauda ye shola ka cercle ko la ay kuma do fo na kuma laba anga dugutigi Dauda Kulubali yere la me Dauda Kulubali, le chef de village de Sogolo. On a d'office, ko choala be tagba non chien joli. O yangona go. Ngam mali nyemo ne ko ni bimu fo. Anga ka to chien. Kalo dube mama nga do na fiu. Kame tuba utle choala be chef re. O dibi tak kolongolo. Hadama de chien ikini kalo ka ke chien bo. Hale nini matipma. Ni kiri ko ndo na serima yera ne alake. Muta yi chien akati. Nga men dimi bokar sala ala ka dimi ka jubata yi ambele jele anga chien ni ma yira yi chien la ta chien fe o de ka sa ambe jele ma ambalana ka foni tu eduti kanya fora to mina chien fointi kiembo ala kambla chien siraka na mbura ye kunugo tukuni kurumari otume sanga budala mami jara ka bod dogo frika vendela siga sokura ale chebai krene na ikado ka fo marabulo inkona na mimbe na ofisi chagala bakoro kundo masar mani ale menambe dugo kala ka barabara no numbela jele na mbura meta jamana ko ka jula jakte mumbe bolo bi Karamɔgɔ ase amta Burkina Faso Francis Surasi minnu bɔra Côte d'Ivoire ni k'u kunda Niger kan dɔgɔkun tɛmɛlen olu selen Burkina kɛrɛnkɛrɛnnenya Burkina dugu min bɛ wele ko Kaya yenkaw ma sɔn cogo si la Francis Surasiw ni u ka bolifɛnw ka tɛmɛ u ka dugu fɛ a ɲɔgɔn sama cayara kosɛbɛ sibiri tɛmɛlen tuma min ni Kayakaw y'a laɲini ka gɛrɛ Francis Surasiw ka bolifɛnw na o bagabaga n'o girinkajɔ barika bonyana fo ka maa 4 jogin o senfɛ o kɔfɛ an bɛ taa RD Congo dugu min bɛ wele ko Mukera n'a bɛ Kivu mara la kulu marifatigi buguna dɔnbali dɔw ye bingani wale ta ka yenkaw sɛgɛrɛ yensanubɔyɔrɔ dɔ sɛgɛrɛ sibiri don sufɛ ka dugu jɛ kunun karidon na o senfɛ u ye polisi kelen bɔnɛ ani na ka kelen wɛrɛ jogin ani ka Chine jamanaden 5 minɛ ka taa n'u ye minnu yɛrɛ tun bɛ baara kɛ ni sanubɔyɔrɔ kofɔlen na min bɛ wele ko Bayon minin karamɔgɔ ase nin bɛ dansigi an ka bi kokan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka basigi ni lafiya ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na ani jamana wɛrɛ ka bɛɛ lajɛlen ka basigi ani lafiya k'o sabati